foli lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma minnu sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waati ninnu na ka fɔ aw ɲɛna nin ye Mali kura jɛmukan kɛnɛ gosikan ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna na VOA soba la Washington DC. Kunnafoni kumabaw bi arabadonya in na juin kalo tile 5 san 2024 filɛ nin ye. Birisiw bɛ u ka baara siraw sinsinni la farafina gun kan ka da a kan u ka kɔkanko kotigi Sergei Lavrov ye tasibila kɛ Rusila ni Burkina cɛla baara ɲɔgɔnyaw la ka tila ka nansarala lagosi ka da u ka hakilina jagoya bilaw la duniya kan a ka taama senfɛ Wagadugu ka fara o kan yirala k'a fɔ ko bɛnkan gɛlɛnw siriliw bɛ senna Rusila ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛla la minnu waliyara u ka cidenw ka taama senfɛ Niger jamana kan an bɛna detailw di aw ma jɛmukan kɔnɔna la. Kore Worodugu yanfan jamana kuntigi Yoon Suk Yeol ye dolari miliyari kasabi caman laseliw kɛ ka don farafina dɛmɛ da fɛ. Seul bɛ kan ka ani farafina gun baarakɛɲɔgɔnyaw yakubaya u kama u ye kɛnɛba sigi kɛ u ka jamana faaba kɔnɔna na farafina jamana 48 ɲɔgɔnna ye minnu welew jaabi. Jɛmukan kɔnɔna la an bɛna detailw di a bɛnkanw minnu bɛ u bolo k'a dayira farafina jamanaw la di aw ma. Soloba Masina mara dugudenw ye welekanw bila ka kɛɲɛ u ka lakana taabolow ye u ka sigidaw kɔnɔna la. Abidjan, Côte d'Ivoire faaba kɔnɔna la sangasoba dɔ tunna min taara fali mɔgɔ kelen bɔlɔnni la a nin na. Nin kunnafoniw bɛna fara an ka lasirikɛlaw ka kunnafoni wɛrɛ tɔmɔlenw kan ka walawala aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la. Ayaw bisimila an ka kɛnɛ nin kan ka tɛmɛ ne kunnafoni ye. Rusila kɔkanko kotigi Sergei Lavrov ale y'a ka tile fila taama Wagadugu kuncɛ. A senfɛ Burkina fangatigiw ye tɔnsigi ani baarakɛ kɛnɛsigiw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na a laban kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛ sigili la min senfɛ a y'a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko Rusila ani Burkina cɛla baarakɛ ɲɔgɔnyaw ye san sɔrɔ kosɛbɛ kabini kapitɛni Ibrahim Traoré ye fanga ta. Ka fara o kan a ye kangari gɛlɛn fɛnɛ gosi nanzarala jamanaw ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Amérique jamana ye k'u b'u ka hakilina jagoya min bilali la duniya kan dabila. Kader Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka kumakanw lamɛn. Rusilakaw ka kɔkanko ministre Sergei Lavrov ale ka taama min dabɔra ka ɲɛsin farafina jamanaw ma ye ale ɲɛsin Burkina Faso kɔnɔ. A seni faso ra kunu taratalon a ye sigi ka fɔ ani baarakɛ ni a boɲɔgɔnko kɔkanko ministre ye Jean-Marie Karamɔgɔ Traoré. Bi sɔgɔmada in na a sera ka sigi ka fɔ kɛ fana ni filancɛ fanga ɲɛma ye kapitɛni Ibrahim Traoré. O banni kɔ a sera ka kunnafonidilaw masala ka taa ale yɛrɛ ka taama ni senkɔrɔ. Sergei Lavrov ko tigɛdi ɲɔgɔnma ɲɛnama le bɛ Burkina Faso ani Fédération de Russie cɛ. Jɛɲɔgɔnya bɛ an ni Burkina cɛ ka mɛn wagati jan. Kapitɛni Ibrahim Traoré nani o y'a sabatiya tugun. Baarakɛɲɔgɔnya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔdasiw degeli fan fɛ sɔrɔdasi kɛrɛnkɛrɛnnenw degeli fan fɛ ale ni fana ka wɔyɔ ma la. Ne b'a laɲinina an ka degelikɛla minnu bɛ yan anw bɛna dɔ fara olu kan ka se ka baara ninnu sɛmɛtiya ni ɲɔgɔn ye. Rusi ka kɔkanko ministre y'a yira fana kunnafonidilaw ra ko kabiri waati damadamani olu bɛ baara kɛ ni Burkina Faso ye ka se ka nafolo yiriwa ani ka se ka courant labila jamana fanw bɛɛ ra ni centrale nucléaire ye. A ko fana ko o kɔfɛ o bɛna se ka faso kalanden kunbaw dɛmɛ ni burusiw ye yaasa olu ka se ka taa kalan kɛ Rusi jamanaw kɔnɔ. Kunnafonidilaw ka ɲininkali la Sergei Lavrov y'a jaabi ko Amérique bi politiki min sigira ko o dangani tɛ. Américains olu b'o yɛrɛ tara setigi ye a n'o b'a jate fana ko bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ. Nin bɛɛ lajɛlen n'o b'a yira o bɛ min na Asie jamana dɔw kan Amérique latine jamanaw kan ani faragɛ jamanaw fana o b'a yira mun na o ka ɲi ka kow kɛ cogo min na. O b'a yira o la fana o bɛ se ka fara olu kan cogo min na k'o ka dugu sinamaw kɛlɛ. États-Unis b'i bolo min kan i b'i na anw lo ye walisa i t'i na anw ye anw Rusikanw anw t'o ra. Aw ni farafina ka jɛɲɔgɔnya bilani b'i min kan bɛɛ b'a yɛrɛ ta sɔrɔ yɔrɔ min na ale ni an bɛ kan kelen fɔ. Yani Sergei Lavrov k'a ka pankuru ta ka bɔ Wagadugu kɔnɔ faso ɲɛmaw ye jɔnjɔn di ale ma an min wele ko commandeur de l'ordre national. O kɔfɛ a kɔmɔgɔ y'a yirana ko a bɔ ni Wagadugu a bɛna ɲɛsin Congo jamana na. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.
Ayiwa ka tɛmɛ ne ni juru kelen nin ye an ye wele bila Kader ma. Kader b'an bolo directement na an ka nɛgɛw kan an bɛna ɲininkali sɛmɛ a la halisa Sergei Lavrov ka nin taama nin kan Burkina Faso. Kader ni tulo b'a la an ka foli b'i ye. Amla Kayatu amla vira dɔwɛrɛ lamɛnnikɛlaw bɛɛ. Ayiwa i bɛ se ka détail wɛrɛ jumɛn de di ka fara ni hakilina ninnu n'a a taara ani walima bɛnkan minnu olu latɛmɛna Sergei Lavrov ani Burkina marakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛla la i da ma se minnu ma sisan par exemple i ka laselikan ninnu na n'i bɛ se k'o di an ma. Ayiwa an kɛ Kayatu an bɛ se ka min fɔ an b'a fɔ ko Sergei Lavrov kɔni ale nana Burkina Faso ni maa caman ye ale kɔfɛ a nana ni pankuru fila de ye pankuru kelen yɛrɛ kɔnɔ ale kelen de bɛ yen a n'a ka baarakɛla camanw na pankuru filanan kɔnɔ kunnafonidila ɲɔgɔnna 22 a nana n'o de ye ani minisiri dɔw yɛrɛ min yɛrɛ bɛ ale ka gouvernement kɔnɔ Rusi kɔnɔ. Ayiwa Sergei Lavrov an bɛ se k'a fɔ ko a nani Burkina Faso na a tun labɛnnen don sabula an y'a ye ko minnu bɛɛ labɛnna ka se ka ale kunbɛn o tun b'a yira n na ko ale maa tun kɔnɔ don kosɛbɛ ani ko Burkina Fasolakaw kɔni olu lannen don fo ka taa tɛmɛ Rusilakaw na. Ayiwa an bɛ se ka min fɔ fana ni ko min tun bɛ i n'a fɔ dogodogonin Burkina Faso kɔnɔ k'a fɔ ko Rusilakaw ka sɔrɔdasiw tun bɛ Burkina Faso. Sergei Lavrov kɔni a ye o sɛmɛtiya a tilala k'a fɔ tuguni ne yɛrɛ fana tila k'o kɔnɔna ja kɔnɔ k'a fɔ ko olu bɛna dɔ fara o sɔrɔdasi hakɛ ninnu kan minnu sigilen don Burkina Faso. Ayiwa ni minnu tun b'a ɲininka ko ɲiniɲini kuma lo walima ko nkalon don Sergei Lavrov kɔni y'a sɛmɛtiya ko Rusilakaw ka sɔrɔdasiw kɔni olu sigilen Faso kɔnɔ. Yara laselikan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn de dira walima bolonɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn jumɛn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sergei Lavrov ka nin taama in senfɛ n'i bɛ se ka a kɛ misali ye k'a fɔ an ye. Ayiwa bolonɔbila ma kɛ nka Sergei Lavrov ye min fɔ a ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Burkina Faso ka minisiri dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ fɛ Rusi jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min bɛ kuranko kunna. Ayiwa a y'a fɔ ko min ye énergie nucléaire ye ko o ko b'a sen kan sabula Rusilakaw ka jamana bɛ fɛ ka yira ko min ye énergie nucléaire ye o ma labila k'a kɛ ko jamana minnu barakama fanga bɛ jamana minnu na wari bɛ nafolo bɛ jamana minnu na ko olu de kɛ ka se ka énergie nucléaire sigi ko énergie nucléaire kɔni ko a labila n'o jamanaw bɛɛ de fɛ. Ayiwa ko Rusilakaw ka jamana kɔni olu bɛ se ka faso dɛmɛ ka se ka nucléaire civil sigi min bɛ se ka to kuranko kɔni u ka yiriwa faso fan naani bɛɛ la. An ka foli b'i ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye Kader Tarawele kumakanw ye ka bɔ Wagadugu VOA Bamara ka laselikɛlaw halisa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ halisa Rusila jamanaw u ka politikiw kan farafinna jamanaw la a yirala k'a fɔ ko Rusiw u ka ciden kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ne a ɲɛmɔgɔya bɛ u ka lakana kotigi dankan bolo tun bɛ taamala Nigerkaw fɛ yen nɔ awa k'u bisimilala Ali Mahamad Lamine Zeyni Niger premier ministre fɛ ani CNSP président n'o ye général Abdraman Chani Alpha ka VOA Bamara ka kunnafoni sɛnsɛla ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Nin Rusi cidenkulu in ni marabagajɛkulu Ali Mahamad Lamine Zeyni fɔlɔ de ye ɲɔgɔn ye karidon hali ni laselimakɛ Rusika ninnu ka tagamakungurunin kan Niger foroba jabaraniso RTN y'a lase ko ɲɛma ninnu kumana Niger ka sɔrɔ lakurayali ko de kan n'a bɛ fɔ relance économique u ko tuguni Rusikaw ni investisseurs de nana ɲɔgɔn fɛ premier ministre fɛ yen wa ko kumaw bolila baaraɲɔgɔnyaw kan kɛlɛko sira fɛ n'o ye défense ye ani dugujukɔrɔfɛnw baarali n'a bɛ fɔ mine fo ka taga se énergie ko kuma ma bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoni kolonw kɛlɛli cybercriminalité ko dɔ fɔra o fana na k'a da o bɛɛ lajɛlen kan Niger weleli nɛgɛjuru jukɔrɔmadonni n'o ye télécommunication ye ko masala kɛra o kan o ɲɔgɔn ye in kɔfɛ Rusi kɛlɛko minisiri dankan général Evkourov Lunusbek ni a ka jama ni Niger sɔrɔdasi ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye ni ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ o kɛra Niger kɛlɛko minisirisoba la o kɛnɛ kan Niger kɔnɔko minisiri général de brigade Mohamed Tumba de tun bɛ o baara in ɲɛmaaya la ani Niger sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw caman général Abdraman Chani fana ni Rusika ninnu ye ɲɔgɔn ye ni ka masala nka kunnafoni fosi ma di o ɲɔgɔn ye in kan
hakilinan jigila Russie kɛlɛko ministre dankan in be a ka tagama filanan de la Niger kɔnɔ décembre kalo tile 4 tɛmɛlen. F. Kurov Lunisbek tun ni Nigerkaw ka kɛlɛko ministre Salifu Modi tun jɛna k'u bolonɔ bila sɛbɛnna min b'a to jamana fila ninnu tun y'a yamaruya ko ka dɔ fara u ka baaraɲɔgɔnya tagasiraw kan. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna aw kana taa an sera an ka jɛmukan kilancɛ la an b'an tulo kɛrɛmu bɔ an bɛ segin ka na sisan ka na kunnafoni tɔw lase aw ma a k'an bɛɛ sɔni. Soloba Masina mara la duguden haminen do kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni u ka lakana taabolow ye ayiwa ka da a kan kunungo dankarili gɛlɛn fila de lawaleyara u ka sigida fila kɔnɔna na o sababu la u ye welekan kɛrɛnkɛrɛnnen de bila Masina sifinkuluw ka tɔn ɲɛma Mahamani Tarawele ale ye a seereyaw di Mariam Kuyate ma VOA Bambara ka laselikɛla an ka lamɛn. Vraiment basigibaliya kɔni warangata mɛn anw ka bako bolo in fɛ yan bi surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saloba komini kɔnɔna na n'i y'o ta k'o lajɛ bi k'i daminɛ alamisa fo ka n'a bila an filɛ nin min na nin ye basigibaliya a fanga bonyanen don alamisa tɛmɛnen n'o bɛna mɛn kalo tile 30 yɛrɛ ma u nana kungojan ka na baganw cɛ ye juma n'o bɛna mɛn kalo tile 31 ma u nana wana mama ka na marifa ci kɛ ye ka mɔgɔ kelen bɔnɛ a nin na ka kelen bana sibiri n'o bɛna juin kalo tile fɔlɔ ma u nana Bertabugu ka na marifa ci kɛ ka baganw cɛ o sibiri kelen na u labanna ka don ɲɔbuguni fɛnɛ u ye dabaw cɛ ka marifa ciw kɛ ka yɔrɔ dɔw jeni ndɛnɛ u nana Seribabugu u nana Seribabugu u ye mɔgɔ 4 minɛ ye ka wotoro kelen jeni ka dugu yɔrɔ dɔw jeni o ndɛnɛ kelen u taara Kɛnɛ Kɛlɛ Kɔndo ka taa u jɔ ka mugu ci ka si dugu ma u ni dugu cɛ yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 1 kan u b'u dɔ ka mugu ci dozow kɔni bɔra ka se k'u jaabi dozow sera k'u pushe o kɔnɔna na basigibaliya kɔni a warangata mɛn anw fɛ yan bi na yala binkani minnu kɛla kunu ma ni tola la wa binkani min kɛra tile 2 in kɔnɔ maa ni tora juma de ta la min kɛra juma mɔgɔ ni toro la sinon min kɛra Kɛlɛ Kɛnɛ Kɔndo mɔgɔ ni ma to la. Ayiwa i y'a fɔ cogo min ko lakana ma sabati aw ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu damadɔw yala an ka finitigilakaw tɛ aw ka nin yɔrɔ kofɔli ninnu na wa an bɛ waatinin min na i ko bi anw yɛrɛ kɔni fɛ yan surasiw kɔni tɛ anw fɛ yan n'o ye Saloba yɛrɛ komini kɔnɔna ye surasiw kɔni tɛ anw fɛ yan bi an filɛ waatinin min na yan hali n'u bɛ kɔnɔna yan a bɛ se ka kɛ u bɛ fan wɛrɛ mɛ an kɔni fɛ yan bi u tɛ yan an kɔni jɔrɔ ye mɛ k'a ɲɛfɔ fanga ɲɛna u bɛ se ka magɛn fɛn fɛn ɲɛsin anw ma sinon an ka samiyɛ ko bɛna tiɲɛ dɛ magɛn fɛn fɛn n'u bɛ se k'o kɛ anw ye u k'o kɛ an ye sinon an kana gana k'i daminɛ salon na fo ka n'a bila nin yɔrɔ in na lafiya tɛ ni waati dɔ ko dara dɔɔni a bɛ tila ka wuli kun a kun dara bɛɛ kɔni ni lemaniyara k'a fɔ baara in kɔni a nɔgɔyara nka bi na a dɔ farala basigibaliya kan voilà. mɛ dozow ni sifinakaw olu jɔyɔrɔ ye mun ye ka sanga nin koɲa ninnu ma aw fɛ yen nɔ fɔlɔ sifinaka caman de kun donna dozoya la ni nin basigibaliya in nana village min na dozow de tun kɛ sababu ye k'u gɛn donc dozow ka baaraw jɔra an ka kɔnɔna na yan bi donc o gɛn cogoya si kɔni tɛ an bolo nin waati in na parce que nin dugu minnu ye nin ye ninnu duguw tɛ bɛnkan de la anw dugu o dugu k'an tɛ bɛnkan na tɔɔrɔ de t'a mɛn ka ɲɛsin olu ma fɛn o fɛn k'u tɛ bɛnkan kɛ avec les jadisi la u bɛ ka tɔɔrɔ de ta ka ɲɛsin olu ma donc an ko an bɛ fanga de kɔ an ko Mali donc u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ an na. nin tun ye Saloba sifinkulu ɲɛma ka laselikanw ye ka tɛmɛ ni halisa kunnafoni ye ka da jatigɛwale mɔgɔw ka dankariliw caman kan u ka sigidaw kan Burkina jamanaden caman de i yɛrɛ ɲini ka dun koro Mali jamana kan awa a yirala k'a fɔ ko o kɛlɛɲɛbolila ninnu tɛ taabolo ɲumanw kɔnɔna la an ka a dɔw ka seerew lamɛn minnu taara Tijani Wederago ale fɛ
VOA Bambara ka laselikɛla. An bɛ waati min na basigibaliya kɔni ɲɔ ɲɛnen don kosɛbɛ Burkina Faso ni Mali dancɛ dugu la. O mun yɛrɛ kɛn bɛ sababu ye maa kuma dogolen caman kɔni bɛ ka bɔ Burkina Faso ka na sigi Koro lakanabaliya y'o sababu ye. U yɛrɛ lahala bɛ cogo di Koro dugu kɔnɔna na an wulila ka se maa dɔw ma walasa an ka se ka u ka kunnafoniyaw sɔrɔ. Limata Zala sɔgɔmada in na an y'ale sɔrɔ a ka dagayɔrɔ la a kɔni bɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan cogo min na denmisɛnninw bɛ se ka dumuni sɔrɔ. Ne bɛ ka dumuni de tobi ka di denmisɛnninw ma. Kabi anw nana Koro yan siyɔrɔ ko ni dumuni ko bɔ anw na. Ni maa kuma dogolen ninnu caman ka fɔ la ko gɛlɛya b'u kan mun yɛrɛ bi tali kɛ baloko fanfɛ baw a tɛ sɔrɔ la ni fitini mun fana sɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw olu bi firi o kan. Limata sera Koro a tɛ tɛmɛ tile 2 kan a y'a kanu k'a ka gɛlɛyaw fɔ an ye. Waati min an tun bɛ an ka dugu la ne tun bɛ tulu ani sukaro feere nka yan nɔ so jɔnjɔn tɛ n bolo. Kunu yɛrɛ an tun bɛ san kɔrɔ i n'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an ka minɛnw bɛɛ bɛ kɛnɛma. An bɛ waati min na sɔmiya baaraw kɔni daminɛna i n'a fɔ Adama Kendo u caman kɔni ye sɛnɛkɛlaw ni bagan maralaw de ye a filɛ nin ye bi Koro maa kuma dogolen don nka a b'a hakili jigin waati min na olu tun b'u ka dugu la. Ko in kɔni kɛmɛ kan an kunna siri kosɛbɛ waati min na an kun b'an ka dugu la an kun bɛ sɛnɛ kɛ ka baganw mara ani ka nakɔ baaraw kɛ a waati a kun ka ɲi an bolo kosɛbɛ ka an kuma sirilen don nin yɔrɔ in na i n'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an ka denbaya bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛnɛma se foyi t'an ye. Saheli jamanaw kan i b'a ye k'a fɔ basigibaliya mun bɛ a kɔlɔlɔ fanba bɛ bin musolakaw ni denmisɛnninw de kan. Haw bɛlɛn filɛ nin ye Koro yan nɔ a ta cɛ kibaruya kalama a b'i ni ka san 1 bɔ. Ne nana ni den 4 ye n bɛ baara kɛ walasa k'u labalo n tɛ n cɛ kibaruya dɔn kabiri tun ma jan. Dasumusimuliw senfɛ i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka laɲini de fɛɛrɛ ka sigi sen kan joona joona walasa olu bɛɛ lajɛlen ka sɔgɔ ka taa u ka jamanaw na bawo n'i y'a jateminɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni ye sɛnɛkɛlaw walima bagan maralaw. An ka nin jamukan in kɔnɔna na an y'a kanu k'an ka kuma barani tengo jamana lasigidenw ma nka an ma se ka maa sɔrɔ maa mun b'an ka ɲininkaliw jaabi. Tijani Widarawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Abidjan Côte d'Ivoire faaba kɔnɔna la sangasoba dɔ cunna a taara falen mɔgɔ kelen bɔnni la a nin na awa an ka laselilikɛla Alain Amuti ani Alpha Ka olu b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 11 wagati min ni maaw hakilina tigɛlen bɛ u ka sokɔnɔnaw ni u ka baarayɔrɔw la mankan belebele bɔra ka Riviera Palmeraie sigida maaw jatigɛ nin dakabana immeuble in étage 3 de dafirilen filɛ ni ka maninfɛnw to a kɔnɔ. Il y avait les femmes qui pleuraient dans le truc là béton. An commencera ka béton ci an ye muso dɔ bɔ a terimuso tun bɛ yen an tun bɛ fɛ k'ale fana bɔ nka anw y'a ye cogo min an y'a lɔn k'a fɔ a t'i ni na tuguni. On dit non, elle était déjà morte. Sani ka sapeur-pompier ni finitigiw ye kɛnɛ kan dugudenw yɛrɛ girinna fan bɛɛ ni ka maaw dɛmɛ k'u labɔ. On pense que il y a celui qui a fait les fouilles. Mɔgɔ min ye sɔgɔbɛri kɛ bon nin kɔrɔ ale yɛrɛ nɔ b'ara barisa a ka sɔgɔbiri ni a nɔrɔnin don so nin yɛrɛ la a y'a filɛ a ye so nin yɛrɛ ju wɔgɔbi cogo min ani o ka la kan a y'a filɛ fana so nin yɛrɛ lɔ cogo ma. Dans les années reculées, on a eu
san fɔlɔ la so belebelebaw tun b'an bolo minnu jɔra nka an tun tɛ hami foyi la so karili la baw nin bɛɛ tun bɛ kɛ ni mɔgɔ ye minnu ka baarakɛ cogo sanulen ani minɛnw tun bɛ o ko la wa minnu tun bɛ tugu baaralaɲini nin kɔ ka ɲɛ. Côte d'Ivoire sojo ani baarakɛminɛnw minisiri Amédée Kouakou ka fɔ la ko gɛlɛya fosi tun tɛ nin immeuble in fan fɛ nka ko immeuble dɔgɛrɛ de tun baaraw daminɛlen do a kɛrɛfɛ o soubassement dingɛ sentɔ de senfɛ o machiniba nana dingɛ tigɛ ka bɔ nin immeuble in kɔrɔ. On nous a signalé la présence de 18 victimes. An ladɔnniyalen don ko mɔgɔ 18 minnu fagara. A ka kan k'a fɔ ko an ye mɔgɔ 17 labɔ ka ban. Muso dɔ fana sen b'o la min sara. Nka jateminɛw y'a yira ko immeuble bin ka ca Abidjan ka dama tɛmɛ san 2023 maa 9 bɔra o juin kalo la ni quartier kelen in kɔnɔ. Bolo ɲɛsinen bɛ kosɛbɛ architectes ma minnu bɛ so jɔ kɛ. Mahamoud Kaba Jakite, VOA Bambara, Abidjan. Ni min tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna l'Amérique jamana kɔnɔ yan nɔ kari tɛmɛnen na l'Amérique jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump kumana a ka ɲangili taabolo kan min dara a kan ka kɛɲɛ ni a ka ban ye k'a ka nafolokun sɔrɔtaw lakodɔnniya yaasa salenw bɛ se ka tigɛ ka bɔ a la cogoya minnu na a y'a yira k'a fɔ ko kasoladenw bɛ sɔn ka bɔ a sira kan ayiwa kalo kura nata ninnu waati ninnu na a ɲangilikan ninnu dɔw bilala siraw kan ka don u ka yɛrɛkofɔw olu taabolow kɔnɔna na ka ban Veronica Balderas Iglesias ale ka laseli don ayiwa a mana a bɛ bɔ an ye n'a ma jara fɛ. Donald Trump ye jamana kuntigi fɔlɔ ye États-Unis tariku kɔnɔ min ka kiiri kɛra kiiritigɛso la nka o bɛɛ n'a ta o ma foyi bɔ Donald Trump ka sanga la a ka lafasalibaga dɔ ka kumafɔ la n'a tɔgɔ Will Sharf. Donald Trump ka campagne senfɛ nafolo min sɔrɔla tile kelen kɔnɔ dɛmɛbaga kuraw fɛ a jalakilen kɔfɛ a ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ politiki tɔn fɛ Amérique. Ne hakili la Amérique jamanadenw bɛ kiiri in lajɛ ten de dɔrɔn bawo ni kiiri in kɛra kokura jalakili in bɛ wuli ka politiki tɔn mɔgɔ dɔ de do fana y'a jira ko ni nin jalakili in sɛnbɛntiyara a bɛna dɔ bɔ Donald Trump ka fanga la politiki siratigɛ la jango farafinw fɛ Amérique. Min bɛ bɛɛ nafa o de ye ka jamana kuntigi sɔrɔ i n'a fɔ Biden n'an ka sini ɲɛsigi hami b'a la tiɲɛ na. Donald Trump ɲininkali kunnafonidiso dɔ fɛ a y'a jira k'a bɛ se ka jalaki kiiri min bɛna kɛ kokura juillet kalo tile 11 n'o ye procès en appel ye walima sariya ka kɔlɔsiliw bɛ se ka kɛ a kan fana kiiri in senfɛ. I don't know that the public would stand it, you know. Ne t'a dɔn n'a bɛna bɛn fasodenw ma wa ma da o la nka ne hakili la a bɛna gɛlɛya fasodenw bolo ka muɲu aw ka dɔn fana a bɛ se yɔrɔ dɔ la kow bɛ se ka yɛlɛma. Campagne in senfɛ Joe Biden y'a ka kumakanw dɔ bila X bɔlɔlɔsira fɛ ko Trump jalakira kojugu kɛ la jamana kɔnɔ ko Donald Trump ko ni kiiritigɛlaw ka kɔlɔsiliw dara kan kiiri in senfɛ k'a bɛna fitina lawuli nka Susan Stokes politiki dɔnbaga dɔ de don Chicago sanfɛ kalanso la y'a jira ko Joe Biden tun kan ka to a ka kuma fɔlɔw kan n'o ye bɛɛ ka kan sariya la o la k'a bɛ se ka Donald Trump kɛlɛ jalakili min bɛna da kan kiiritigɛlaw fɛ a ka campagne in kɔnɔ. His desire to a kɔnɔ wari bɛ se ka bɛɛ ɲɛnabɔ i n'a fɔ ka fanga ni dawula sɔrɔ walasa a kana jalaki wa Trump n'a jɛɲɔgɔnw sinsinnen bɛ nin ko suguw de kan. A ko fana Donald Trump ka kan ka daga mɔgɔw de lawasa an bɛ waati min nka hali bi a bɛ feerew de sigi sen kan campagne in kɔnɔ walasa ka wotekɛla wɛrɛw sɔrɔ. A bɛ se ka kɛ muso minnu bɛ kinw dɔ kɔnɔ olu bɛ se ka sika dɔɔni u ka kan ka min kɛ novembre kalo nata la bawo u mako bɛ dalilu la mun b'u nafa min tɛ nin kiiri in ye. Joe Biden ni Donald Trump u cɛbɔ fila bɛ taa ni campagne ɲɛ walasa ka ɲini ka jamanadenw lasɔn bawo jamana kuntigi kalata in baro kɛnɛ fɔlɔ bɛna kɛ Donald Trump ni Biden cɛ juin kalo tile 27 la nata la. Kore worodugu jamana kuntigi Yoon Suk Yeol ye dolari miliyari kasabi caman laseliw de kɛ u bɛna min kɛ u ni farafina ka baara siraw kɔkɔrɔmadonnaw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka tɔnsigiba dɔ kɛnɛ kan a ye min sigi a ka jamana kan ni farafina jamana 48 ɲɔgɔnna olu taara Seoul ka taa tɔnsigi ni wele jaabikanw lamɛn min senfɛ Kore worodugu yanfan jigi bɛ a kan ka bɛnkan ɲanama bila sen kan
u ni farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la minnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw ka taa se fo siraw ani izinibaw dilanniw ma ayiwa farafina gun kan Yon Kore woroduguyanfan kuntigi ale ye layidudi kɛ k'a fɔ ko a ka jamana bɛna dɔ fara u ka dɛmɛw kan ka se ka dolari nafolo ninnu lase fo miliyari 10 ɲɔgɔnna kasabila ka bɛn san 2030 nata ninnu waatiw ma ani ka dolari miliyari 14 ɲɔgɔn fɛnɛ k'o labila jamana ka kɛnyɛrɛ ye baarakɛla cakɛda dɔw ye yaasa u ka se ka taa sanni feere yakubaya u ni farafina gunkana cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛla la. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Senatolantan Bunagun kan Mali forobatɔn ni Ghana ta bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan sini alamisa juin kalo tile 6 san 2024 na stade du 26 mars la Bamakɔ a bɛ don coupe du monde 2026 éliminatoire o ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 3nan hukumu kɔnɔ. Mali forobatɔn supporter tɔn UNASAM ɲɛma Sulemani Jabati y'a yira ko baara bɛ sen na walasa se ka sɔrɔ. UNASAM ye disposition mun ta depuis an bɔra Korogo an nana kan na depuis an bɔra Korogo kan na an nana an ye recrutement wɛrɛ kɛ jusqu'à peu près 200 jeunes mɔgɔ 200 an y'olu recruter donc an n'olu bɛ entraînement kɛ 26 mars la depuis ça fait a bɛ 1 mois bɔ an bɛ entraînement na pour que an kɛ visage kura c'est à dire ka chorégraphie ɲa ka dɔnkili da min bɛ dusu don joueur kɔnɔ donc an y'o baara daminɛ mɔgɔw bɔra Sikaso parce que mɔgɔw bɔra Mopti wasolonkaw fana bɛ sira la mɔgɔw bɔra Kayi n'u ye supporters ye parce que k'a fɔ nin tɛ se nin se vraiment il faut que an kɛ qualifier. UNASAM d'abord o bɛɛ de bɛ taga donc mais an b'a demander public ma mun tɛ UNASAM na mais public u kɛ bɔ n'u bɛ bɔ fana u kana bɔ comme ça u bɔlankolon ni min bɛ bɔ kɛ drapeau Mali drapeau ou bien i kɛ équipe nationale maillot i k'a don bon minnu fana bɛ dugu kɔnɔ ni minnu tɛ taa an b'a ɲini u fɛ u kɛ drapeau bɔ ka drapeau siri u ka da la k'a fɔ mobilitigiw sotramatigi ni fɛnw u bɛɛ kɛ drapeau siri bɔlɔntan fɛti de ye o a ka kɛ ambiance yɛrɛ de ye bon mais fɛn wɛrɛ fana bɛ yen an b'o demander ni bɔlɔntan banna u k'u jija u kana kabakurunna bonni kɛ u kana mobili lajɔ a kɛnɛ kan terrain na n'o ye stade du 26 mars kɔnɔ ye yala kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna kɛ aw bolo ka ɲɛsin senatolantɔnw ma ka dusukun lamɛn halisa walasa se ka sɔrɔ wa. o bɛ an bolo à travers an bɛna dɔnkili minnu da mana da ani dɔnsen minnu bɛna kɛ olu déjà fɛn dɔ bɛ an n'u cɛ parce que morceau dɔw bɛ yen u yɛrɛ b'o fɔ an kan k'o fɔ donc ne olu b'an bolo bon et puis ne bi donna fana o fana ni rythme bɛ yen donc n'o yɛrɛ kɛra u yɛrɛ b'u dɔn o yɛrɛ bɛ dɔn o rythme na donc motivation bɛ yen ka u fɛngɛ kɛ ka u galvaniser. donc aw ni senatolantɔnw cɛ kɔdi dɔ bɛ yen. kɔdi dɔ de bɛ an n'u cɛ donc u yɛrɛ b'a fɔ ko a kan ka dɔnkili fɔ a kan ka dɔnkili fɔ donc o de bɛ yen donc complicité ko fɛn dɔ bɛ kɔdi dɔ bɛ an n'u cɛ. Mali ni Ghana ka ɲɔgɔndan in bɛ daminɛ ni nɛgɛ 19 dana gosira Mali heure la VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na an ye jɛmukan ni sigi an ye kunnafoni minnu sɔrɔ lamɛn sisan olu de kɛra kunnafoni sabatilenw ye an ye minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'u lase aw ma an b'a fɔ aw ɲɛna nin kunnafoni ninnu a b'u sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sirabaw kan n'o ye www.bambara.com ye walima aw bɛ se ka taa aw sɔgɔ an ka pagew la YouTube, Facebook ani Instagram olu kan a bɛ kunnafoni ninnu sɔrɔ yen nɔ ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw ɲɛna a k'an bɛn waati wɛrɛ aw ni ce aw ka kulo majɔ la. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent.
Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine.